Dan karila furuba lakanakɛla sɔrɔdasiw la taratadon na Tasiya duguda fɛ Tilaberi mara la ka da lakana kutigiso ka laseliw kan jamana furuba jakanso kan. Lakana ɲɛmɔgɔyaso ye a dankarili bila kulu marifatigiw dɔw de kan ne a sɛbɛntiyali ye k'a fɔ ko mɔgɔ 9 wɛrɛ jogina ani ka bolifɛn 2 tiɲɛ a senfɛ. Taratadon sɔgɔma juin kalo tile 25 la walahakile waati la bin kɛra dansagokɛlaw Force de défense et de sécurité FDS jamana ka furuba lakanakɛlaw kan u ka kɔlɔsili baaraw senfɛ a yɔrɔ kɔnɔna na lakana kutigiso ka laseliw la kunnafoni sɛbɛn kɔnɔna na min kalanna jamana furuba jakanso Tele Sahel kan. Binkani kɛra Tasiya duguda fɛ Tera mara la u ka sɛbɛntiyali la a kunnafoniw ye a yira k'a fɔ k'a falenna lakana finitigi 20 ni sivili 1 fagaliw la ani ka mɔgɔ 9 jogi minnu bilala ka taa furakɛli la Gotei lapitaniso la ka fara bolifɛn 2 fɛnɛ tiɲɛniw kan. Dansagokɛla caman fɛnɛ fagara u ka laseliw la u ye a yira k'a fɔ k'an bɛ waati min na iko sisan ko sanfɛ ani duguma bolomadɛmɛ kɛlɛbolo caman fɛnɛ bilala ka taa a yɔrɔ la minnu bɛ baara la yaasa ka tɛgɛda kɛ dansagokɛla tɔw a yɔrɔ ninnu na kan. Jamana bilala tile 3 sanga kɔnɔna la ne bandiruw kun suliliw ye ka taa sibila kɛ a mɔgɔ fagalenw ye u ka fɔ la. Tera sigida bɛ Tilaberi mara la ka taa jamana 3 dancɛw la u bɛ min wele nanzarakan na ko 3 frontières Niger, Mali ani Burkina dancɛw la an bɛ don min na iko bi ne a kelen bɛ Al-Qaïda Saheli jihadi dansagokɛlakulu dagayɔrɔw ye. Tera ye camion doniba talaw tɛmɛsira ye ka bɔ Lomé port la ka don Niger. Camion bayirika caman de bɛ tɛmɛ a yɔrɔ fɛ don o don ka bɔ Lomé port la Togo jamana kan ka tɛmɛ ni Burkina ye ka don Niger ne jamana 2 ninnu lakanakɛlaw ka kɔlɔsi kɔnɔ. Kunnafoni sɛbɛn ye a yira k'a fɔ ko lakanakɛlaw ye dansagokɛla caman faga k'a yɛrɛ lafasali ninnu senfɛ ko ɲinini bɛ senna halisa yaasa ka tɛgɛda kɛ minnu ye ni dankarili waliya ninnu kɛ tɔw kan.